Karamɔgɔ Daba Tunkara. Naamu. Dɔw bɛ n'a dugujɛkan don. Siga t'o la. Dugujɛkan ye jumɛn ye? Bi dugujɛka. Awɔ. Amadu El Konare. Min ye Lalani Habide Lalabi. Awɔ. I k'a dɔn kunnafoni a bɔra ka bi kunungo fitiri magwɛn. K'a ye sirabanka kasara sɔrɔ a ni tora la. Walahi. Min ye kunnafoni ye a jɛnsɛnna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. O kɛra. An yɛrɛw ye kunnafoni sɔrɔ. Maa caman de y'an wele k'an ɲininka. Ni tiɲɛ don walima nkalon don. Kabako. Jamana kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen. Ɛnkɛ. Ka teli. Awɔ. Maa ti kalaturu a caman kan. Tiɲɛ. Sabula a ɲɔgɔnna caman de la k'a fɔ minnu ma kɛ tiɲɛ ye. O de la an ka se k'a ko sɛbɛntiya ni ka a tiɲɛ n'a nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na. Joona. An ye wele bila Madani Ture ma. Madani Ture. Ni maa min t'a dɔn Seydou Tarawele Bamanan ale de bilalen b'o nɔ na jɛkafɔ la. Min ye kolonifililaw ye. Min ye dabaji karamɔgɔw ye. Kodɔnnaw. Donso den ni donso ba. Ale de n'u bi baara kɛ. A b'u bɛɛ dɔn. Ni Madani tulo b'an gana. Madani Ture n'a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ. Lala ni Habide i k'a dɔn min b'a nɔfɛ. N'a fɔra k'a ye accident kɛ k'a tora la. A k'a tiɲɛ fɔ an ye. Madame Touré. Allô madame. Bien. Alors yanni sɔɔni cɛ. Madame Touré i k'a dɔn a na kunnafoni d'a ma sabula ale kɔni dara k'a sɛgɛsɛgɛ. K'a sɛbɛntiya a n'ale bɛ ɲɔgɔn galama miniti 10 don ni ɲɔgɔn cɛ tile kɔnɔ. Tiɲɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara. Yani Madani ka na n bala cogo bɛ di. Amadu El Konare n bɛ n bolo bɔgɔ ka don. A don. Ayiwa ko Madani nana koyi. Madani Touré. Daba i ni yantuma. Madame Touré salamu aleykum. Waaleykum salam. An b'i fo k'i wale ɲuman dɔn. A barika la. Radio Jɛkafɔ sanfɛ yan maa o maa n'o ye furakɛlikɛla ye walima o ye dɔnnikɛla ye. E n'olu de bi jɛ kuma na. I b'a bɛɛ dɔn. A bɛɛ b'i dɔn. Kunnafoni min n'an y'a mɛn kunungo ni réseaux sociaux dasilen don a la. A baara cɛ an ye dɛ. A barika Ala. Daba dali masa mana min kɛ o de ka ɲi. Est-ce que an bɛ tila nkɔ tuguni ni k'a fɔ o kɔnɔna la k'a barika da. Ka tila ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ka tila ka a ka bonya segin a ma. Kunungo k'a daminɛ 15h30 ka taa se 16h ma. I ka dɔn Sotiba Dankɔrɔba in. N'an bɛɛ lajɛlen ko a ma Gawusu Kalilu Berete. Ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Lala ni Abide. I ka dɔn Dankɔrɔba in nɛgɛjuru bɔra ka don anw fɛ. Ka yira anw na fɔlɔ kunnafoni fɔlɔw la. Ko a ka mobili ye sira bila ni a ye ko pine cira. Ka taa se 16h ma. Kunnafoniw tilala ka na bɔ ka bin kɔ tuguni. K'a yira k'a fɔ Dankɔrɔba in a ma bɔ a nɔ la. Alahu akibar. Ale n'an badenkɛ dɔ fana tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min y'a kanu kosɛbɛ. Ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Sanba. Olu fila de tora la yɔrɔnin kelen ɲɔgɔn fɛ. U maa 5 de tun bɛ mobili kɔnɔ. U bɛ ka bɔ Kuɲana k'u kunda Kucala kan. A kɛra Kucala ani Kuɲana ni ɲɔgɔn cɛ. O y'a sɔrɔ u ma se Kucala fɔlɔ. Waati min na ni kunnafoni bɔra ka bi ka da Kucala autorités tulo kan. Cɛ fara muso kan. Min ko n b'a dɔn min ko n t'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɔra ka na. Ka na kunnafoniw ɲini k'a lajɛ n'a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min. U ka sɔrɔ k'a yɛrɛ ta k'u bɛ taa n'a ye lopitani. Depuis a ma bɔ yɔrɔ la. An kɔni ka kunnafoni garantilenw y'a jira an na k'a fɔ depuis yen ani ni ma se. Alahu akibar. Donc an ye k'u y'i bila fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ka maaw wele k'a fɔ an ka cɛba in min bɛ anw fɛ farafinna n'o ye Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Larabi. N ko a tɛ so tuguni. Gawusu Kalilu Berete i k'a dɔn an bɛ kaloba min kɔnɔ n'o ye mois de mai. Ale yɛrɛ bangera o de kɔnɔ. Le 20 mai 1969. Gawusu Kalilu Berete a binna. A bangera o de la. A bangera le 20 mai 69. Alahu akbar. A bangera o de la. K'a ta o waati n'i y'a jatedenw sigi ɲɔgɔn kan ka na se bi ma. A bɛ san 50 ani san 2. Sini o fana ye le 20 mai 2021. Alahu akbar. Suturali bɛ kɛ o de la 16h Kuɲana. A tun ka kan ka kɛ bi de. Mais jama giri ni jama caya bolo ko bɛ ɲini ka taa ka maaw bolo da. A fɔra ko k'a yɛlɛma k'a bila sini na. O tuma limanaw ni a kanubaw minnu bɛ kɔrɔ ani tilebin ani bani ani kɛɲɛka. Yaasa an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Kamaro ka jɛ ka taa Dankɔrɔba in da a dayɔrɔ laban na. O de kosɔn u ye sini di maaw ma maaw bɛ se k'u yɛrɛ lasɔrɔ cogo min. Oui, mais Madani janaja bɛ taa kɛ faso de la wa yalima u bɛ na n'a ye Bamakɔ yan? A bɛ taa kɛ faso de la n'o ye Kuɲana ye. Kuɲana ni Kucala yɛrɛ cɛ kilo 40 ani kilo 5. Alahu akbar. Ka bɔ goudron na ka se a yɛrɛ faso la o ye kilo 3 de. Goudron da don a ni goudron man jan kilo 3 a tɛ tɛmɛ o kan. Donc a ɲininen bi maa ni kanubaw fɛ. An fɛn o fɛn n'an ye cɛba in kanu
an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka taa da yɔrɔ laban na. Oui, madani e minnu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ni e n'u bi kuma i b'u jogo dɔn i b'u ka kɛwale dɔn. I b'a ye réseaux sociaux kan a ye kuma dɔw fɔ. Yalima o kuma ninnu e yɛrɛ b'i ɲini ka kɛ dɔnnikɛbaa ye yalima ayiwa tamasiyɛn kun b'a la wa? Bon tamasiyɛn ni maa min bɛ jateminɛ kɛ kumalasurunya la an bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ye Gawusu Kalilu Berete dɔn waati min na. Ayiwa. A don y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ dɔrɔmɛ 5 ye. A donni kama don dɔ tɛ paquet 1 dɔrɔn nɔfɛ a ko gɛlɛyara. A ko anw ma nin don ni hakili bɛ kuma in na kosɛbɛ. A ko nin yɔrɔ kelen na Sotiba ni Ala sɔnna don dɔ bɛ na kɛ. Sɔrɔ bɛ na. Ni Ala ye sɔrɔ in nati aw yɛrɛ min filɛ ne kɛrɛfɛ aw bɛ ne ɲini aw ɲɛ la aw tɛ ne. Nka don dɔ bɛ na se fana ne fana bɛ bali ka tunu aw la. N'i y'a ka kumaw jateminɛ sanga ani waati a bɛ ladilikan dɔ di karisa a ye fara ɲɔgɔn kan aw ka ɲɔgɔn minɛ. Don dɔ même sini a bɛ se ka kɛ ne tiya. Ni ne tiya don min kalandenw ɲɛw kalifa ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn minɛ. Madani i k'a dɔn waasa n dalen don a la k'a fɔ i bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi nin kan mɔgɔw kɔrɔtɔlen don. Yalima e yɛrɛ ka miiri la Lala ni Habi Larabi a taacogo min filɛ nin ye kalanden caman ko b'a bolo yalima bolo bɛ se ka turu maa kan min bɛ se k'a nɔnabila kabini sisan wa? Kalanden a yɛrɛ denkɛ a y'u former an y'o bɛɛ jateminɛ la fo an yɛrɛ b'a essayer ka accuser a ko k'a y'a to u k'u dege. Ni kalanden fila in u k'a ma Abu u b'a fɔ ma ko Larabi ka filanu kɔrɔ ni dɔgɔw don a yɛrɛ balimadenw don a jɛɲɔgɔnw don nka a y'a u k'a woloden maa ni min tɛ dugulen bɛɛ ko k'a wolodenw k'a sababu kɛ tin min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni balimakɛ fila in maa ninnu kɔni siga foyi t'a la bolo bɛ se ka da ninnu kan k'a fɔ ninnu bɛ se k'a jɔyɔrɔ fɔ sabula a y'a ka dɔnniya tilan bɛɛ kalifa ninnu dilan ka sɔrɔ k'i kɔ don. Tabarikala. Maa min fana don fonisire don jigiw taaba ni jigiw faaba don n bɛ fana kelen f'i ye kunna sini ko n y'a wele nɛgɛjuru la waati min na a ko yala n terikɛ bamanan ka labɛn aw b'a kan wa a ko an b'a kan ko ni Ala sɔnna ni donna n bɛ ko kɛ a ko kɛnɛ kan. Allahu akbar. Mobili kelen min n'a filɛ nin ye a kɔnɔ n'a y'a boli ka na a ko madame n bɛ ni haramu a don k'a di Seguba ma kɛnɛ kan ye V8 nin ko n b'a di Seguba ni ma gɔni fɔ kɛnɛ kan ye bamanan seedu ka kɛnɛ kan. Allahu akbar. Ani a tun ka ka bonya min k'an ye o bɛ anw ni ale ni Ala cɛ a tun kelen bɛ ka layidu min ta an ye i b'a dɔn a bɛ wari d'i ma a bɛ fɛn d'i ma a b'a d'i ma ni nisɔndiya de wa don min fana a bɛna ka minɛnw ta ka taa kuɲana a don fitirida waati a ye jama bɛɛ wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko maaw kana sun tigɛ ale ka so dɔnnibaa cɛman ani musoman fɛn o fɛn bɛ se ka na bɛɛ nana dumuniw bannen kɔfɛ a tilala ka malo bɔrɛw ni ɲɔ bɔrɛw ni sukaro bɔrɛw a ko muso cɛsabagatɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a lajɛ aw ka olu bɛɛ bɔrɛ kelen kelen bɔ k'a di olu ma n'a dir'o min ma n'o ko k'ale y'a ye a yɛrɛ b'o ta kɛrɛfɛ a bɛ min d'o ma a b'o d'o ma bonya kɔnɔ n ye nin yɔrɔ ni remarque a la kosɛbɛ a don muso cɛsabagatɔw a insister a la kosɛbɛ. Madame Touré i k'a dɔn an di kɔrɔfɔ tigɛ i la waati min ka koro an bolo ni Ala ni kira sɔnna an dalen don a la k'a fɔ i kelen bɛ ka labɛn kɛ min ye émission spéciale ye ka ɲɛsin i k'a dɔn Lala ni Habi den ma an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ na nka an bɛ min kɔni dɔn a ka Ala kuma kun ka ca a ka kira kuma kun ka ca ɲumanya ni ayiwa sali ni ayiwa i k'a dɔn o kumaw kɔni kun b'a da kosɛbɛ Ala k'a kisi. Ami merci. Karamɔgɔ Daba Tunkara o tɛmɛnen kɔ n bala cogo bɛɛ de ko kura. Amadou Konaré n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat nin y'a boli ko siɲɛ 3,261 ye sɛbɛnnikɛbaa de ye Burama Keyita ye Amadou Konaré fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira a la k'a kɛ a y'a damata ko kɛ o ma fɔ gouvernement kura Mokutari ka bolomadako 2nan i k'a dɔn o de bɛna kɛ Amadou Konaré i k'a dɔn gouvernement dakolondira k'a filenkolon di ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔ i k'a dɔn ani majɛ caman kun bɛ yen min ye bandaw ye ale kun ye bisimilali kɛ min ye bamakɔtigiw ye ka taa se politikitɔ minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko M5RFP ani ninnu kun ye ɲɔgɔn ye a y'a ye k'a fɔ baara min n'u y'a dabɔ n'u ye cɛmancɛ fanga ye gɛlɛyamisɛnnin ni fɔɲɔgɔnkɔ caman b'a la a bɛ ɲɛ cogo jumɛn in na M5RFP kun y'a jira waati la
Nyoroka duma sabula olu fana ni nyoroka kan I ka do gouvernement na o de kun kɛra sababu ye o ka seliya kun ni bɔ o de la gouvernement yɛrɛ da kolonjela ka filengolondi amodel kunare I ka dɔn min ye Muktar Wani ye I ka dɔn ayiwa min ye bere o dira ale ma n'o ye fanga bere a ka sigi a ka maakuraw wele ka taa fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la kunnafoni fɔlɔ minnu kɔni kun fɔra I ka dɔn Muktar a cɛsiri kɛ sabula wulikajɔ ani gouvernement ka sigi joona bi yɛrɛ de kun fɔra ko gouvernement to a bɛ fɔ nka M5RP k'o daminɛ na o kun y'a jira k'a fɔ ale nin tɛna y'a la sabula ale bɛ fɛn tan de nɔfɛ fɛn tan in n'olu ma dafa ale donnen gouvernement na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Amadou Konare o kunnafoni kun jɛnsɛra k'a fɔ M5RP ale nin tɛna don gouvernement na nka tile fila in na ɲɔgɔn yew ani taa ka segiw ani an ka sigi ka kuma sɛbɛnnikɛla ko M5RP I k'a dɔn a y'a disi wa min kɔni ye gouvernement a bɛ don a la I kana siga hali n'u donna gouvernement na u ka ɲinifɛn ye fɛn minnu ye u na tɛmɛ n'o baaraw ye sabula jamana jɔlen n'a kɛra maa min kɔ Amadou Konare I bɛ nimisa sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kura a tɛ taa abada o kɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ka sɔn I k'a dɔn awa gɛlɛyamisɛnnin ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen bɛɛ ka ɲinɛ o kɔ min bɛ se k'a to hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan badaw ale de ye jamanakuntigi kabini don min a ye M5RP a y'u bisimila kuluba a ye kuma caman f'u ye ni ka nɛgɛnni caman fɔ ani deli caman sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni min ka minɛ bi a ko M5RP I kɔni b'a ye k'a fɔ hakaja kunnafoni laban minnu bɛ yen o bɛna don gouvernement na nka u ni yɔrɔ bɛ kɛ min ye o kɔni ma fɔ sɛbɛnnikɛla ko tile fila in na siga t'a la gɛlɛyaba caman bɛ yen o bɛ sɔn ka duga nka bolofara dɔ bɛ yen min ye awɔ Cheikh Umaru Sisɔgɔ ye Cheikh Umaru Sisɔgɔ ale kɛra kɛrɛfɛ maire ye sabula ale ye jɛkulu wɛrɛ sigi ko min ma EMK Cheikh Umaru Sisɔgɔ kɔni ale ma taa nin ɲɔgɔn ye ninnu na a dama don a la awa I k'a dɔn yalima ale tɛna don a la wa a na kɛ kɛrɛfɛmaa ye wa ngali to min kɔni bɛɛ nka siga kɔni tɛ min na min ye waati natɔw ye joona joona gouvernement ka sigi joona o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn mankan caman bɛ yen o ka se ka duga pewu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛna to o combat kelen kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka maaw u ye wulikajɔ kura kɛ a ko I k'a dɔn an bɛ don min na I ko bi mankanba min bɛ dugu kɔnɔ Mali la o dɔ ye k'a dɔn INTM ale ka fɔ arabila cari ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔn ko Ala a k'a dɔn a bilen bɛ nin waati in na sabula min ye jamanakuntigi bandaw I k'a dɔn wulikajɔ fanga bonya bɛɛ o kuma lapasa jɛkuluba min bɛ I k'a dɔn ni Mali lapasa jɛkulu tan ni sababu yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye I k'a dɔn awa INTM ye I k'a dɔn k'u ye tile 5 baarabila boloda lɛrɛ 96 min yɛrɛ daminɛna ntɛnɛn a bɛ to senna fɔ gejuma nata karamɔgɔ Daba Tunkara I k'a dɔn o kɛlen don ka baara bila pewu Bamako ani Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na laɲini belebeleba dɔw de bɛ UNTM bolo cɛncɛnni ka tiɲɛ I k'a dɔn jamana bɛ dabolo min kan laɲini ninnu kɔni la sabatili fɛn gɛlɛnba de don anw ka jamana ma I k'a dɔn k'a fɔ nka o bɛɛ n'a ta u bɛ k'a laɲini a sɛbɛkɔrɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan dɔw taara waati tɛmɛnen dɔw la hali bi n'a ka bi UNTM maaw ka jate la o bɛnkanw taama minɛ sisi ma bɔ o kuma u y'u sigi sa ka jatew de sigi ɲɔgɔn kunna karamɔgɔ Daba Tunkara baara bila u y'a kɛ ntɛnɛn don sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ yen n'olu y'a maa ɲɛmaw ye u ka jateminɛw la u ko u nimisi wasalen don grève yɛrɛ baara bila taacogo la sabula olu ka laɲini u tigɛlen ma kan k'a fɔ INTM mana baara bila jamana bɛ sigi a sen sabara kɔnɔ nkaki wa I k'a dɔn o de kɛlen don kabi tɛnɛn'o ka bila bila wa ni ko dɔ ma kɛ ko dɔ ye o na to senna fɔ juma nata n'a yɛrɛ ma ɲɛnabɔ o la baara bila cari n'u k'a ma illimité karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛna o kɛ o ko n'i ye jateminɛ kɛ 100 saradala 95 dɔw yɛrɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ka ca ni o ye maa mun y'u ka tɔnne hali minnu t'u ka tɔnne bɛɛ lajɛlen ka baara sigilen don a sen sabara kɔnɔ wa k'o y'olu de ka laɲini ye sabula a kun de ye o ye diyakosa diinɛ ka sigi jamana faamaw da la u se kana ye ko la u k'a fɔ diyakosa bilen an sɔnna Ala fɔlen ma I k'a dɔn k'o y'u ka laɲini de ye diɲɛ seleke 4 sɔrɔnadonbaw ni lakanabaa minnu bɛ k'an dɛmɛ n'o dɔ ye MINUSMA farafinna woroduguyanfa CEDEAO olu kɔni ye wele bila u ka maa ɲɛmaw ma k'u kuma ɲɔgɔnya nka o bɛɛ n'a ta u k'u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ wa min ye Bamako tu tigɛbaaw ka se diinɛ ɲɛmaw ma olu fana sigira ni ka da don kuma la u k'u tɛ wa k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ o kuma ko juru caanilen don nin cogoya la jamanakuntigi bandaw ale kɔni bɛ Faransi fɔlɔ maa t'a dɔn a ko bɛ wolo min na gouvernement yɛrɛ fana cilen don maa tɛ minisiriso la bilen wa o bɛɛ n'a ta a ko bɛ nin cogoya in na sɛbɛnnikɛla ko u ka laɲini a dagosi ni jamana y'i kun da a kɔrɔ a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1000 ani miliyari 450 ani 55 jamana kun kunnafoni filɛ an ye min bɔ le combat
Amadou Konare Mengeleku, be one is 7 years, 7 me, no car mangininga, I want yet toila. Amadou Konare Cardo, l'informateur, Odo, Kunafundi Tigi, Aboluko Shia Kemawara, Anisha Wolovla. Amadou Konare, it dasera, I was much Yama. 7 o'clock, Musoko, Yanabora, Toy, Warway, Damine, and Deba, Giorgio Francois Traveco, Akika, Doni Alama Jange, Amadou Konare, Cardon, Gudamado, Kudamado, in Delemenuanga, Ala de Bisacoro, not a Malikoni, Ikado Dibi Badebe, Kanyeshi Jamanaima, Amadou Konare, Tafande, Nafande, Sabula, Yemi, Warkasabimi, no Yininimbe, Ikado Yentemfe, Milliard Bakile, Ani million Gemenani, Ani Biduru, Ani Duru, Amadou Konare, Bende, Nofa, Abinika Sangili Monyango, Ikado, Mini Entemi, Ikado, I was Babali Kumando Labli, on Duke Ngamba Ke, Amadou Konare Bekunyana Babalido, Apoko in Dele Flekana Katanga. Sigatamina, Yaro Yentem would like an Barabla in Yuanaka Klesaba, Nakili Bala Cabinet Janvier Kalusa, Damine, Kliduru, Amadou Konare Cadu, did like a flana worke, Sabana mi no Bulu Daledu, near Alama Jange, Maliere to Bella Gilebiba, Sabla Bara take a blee, Uko Dematokana Gravi Illimite. Amadou Konare Ikado Minye Jesenani Mabau ye Jamana Mabau Katasi Ninga Muru ni Dinamo Ani Bomokotiu Nunum Bele Gilebara Kuseke Ikado Katama Keletegere Ani Gurman Ninuanje Minye Awa Yahuba Katle Ikado Beni Kilenya Ninu Vambu Nachugumi Yahuba Katleko Akikado Ulu ye Nini Keloe Ibaraka Fenyini Ye Keleke Ye Flanage Ye Sabanage Fema Dima Kanafo Aya Dabla Aya Dabla Tabi Dabla Kunga ni fe do modo olu bolo yelmo ba dabla tuko jumena fo nyeka fo yi semene kala ko ngoni agele alembe foka toti sabula jamana bi danga mina na for milliard bakile ani milonge menani ani biduru ni duru ikado o kadda keneka minye foro babarakalo inu so se kaja wasa ikado kelembe jigiso semene kala ko bunedu nga sika ko ndemi na koro karabu nyongi rodo ikado gouvernement ba do warin bimbe foro babarakalo olu de fana bulo bi jamana chala olu fana ba do semi bi jamana ye Amadou Konare ko ngoni bi ne do awa angu vi ani jamana de ngore ikado angoni de ko wore do ala bele jele ko ni dakembe awa flelier akunga mi ngoni yentemi ikado bi sebela sabula mi ni mi nyine ne mbu fe Amadou Konare ikado milliard bakele mi vora o ka duma o bitake musaka de o ka primu ko pmo bola indemnité ko pmo bola o temene ngo fe mi nyere pmo kuluma rodo e Jakulu mizigi lembe ninga warudungo kala no okle ubama lembo fana ka kosobe Amadou Konare yelema anyakla kuraka dola minye lokol karamo yi ikado aywa ani transporteru Amadou Konare kado katase aywa sarakuma ni bela jele debu ka nyine ve kono maaminu nye hake kilinyi ikado ina fo foro barala Amadou Konare kado ulu ka sarako ka damakenye sabula na fora e category ai o dobi fado fo ka wari kacha e category A e tamaja akuti atibe opmu bele jere ka ke kunda makele Amadou Konare na foranga tiefo foroba barakela o kan nyine ve ikado bil hak trafatani do sabula wari ndi nyine kadi ikado burgina bema ati nyine kadi kurwar kama malido nde ba nafa soro o nga mi ngoni no tibulola ni kibiteke tumo fa ilaba na kari sebene kala ko ikado shuba jedu sabula gouvernement katase UNTM nunu bele jele bi nyando o bona ko ni baraka jigi jamana donde kam Amadou Konare ma min bala bi ay wabamako no man na so soro bi ala aywa bana shi Amadou Konare na fula kle duru o kake ni ngwena no manye do reka dauka Amadou Konare ka do bela jile bita aventure ni ngunye sebanye anyemi zalo ninga bo l'informateur kono kuna fonitigi kala da batu wora nan diga do teli ala tu kuna fondi sebe Sud Hebdo minye ka do nga fo ka nyimaya so mami be no e jabere sega ale sebenke akoi ka do nga fo docteur Bubu Sise ika do ko dunga ja sebalite ko ma mondo ka da ika do fen wor ko nyina ngo halisa bayirika ako abibo abijo keneka ako minye wati mina Bubu Sise abi jamana ministry nyimaya la ya no ka ke ministry so minye sinime jamana soroni wakande ngoma ika do atume onyema yana hala akele ministry nyema ye ikado ayi pro ministry so inga ko kle bela jele salo ningo bla juva kono ikado amaso ningo di mama ay dana ya da musola ka doka kana fuguri bo daba dala okoni nkele do chidenye mona bela jele bibiri okuna ka soro ate kurunguna ata jula sebeni kala ko wor ko bi do chugo anabi bo chugo mali kono ibeka ka wata bela jele tuye dokotoro bubu ye hali misikara jarati ni koko ka do fedo dafe ni bubu ni so jale do abe
bɛ kɛ n'a ma nisɔndiya a ti kɛ i k'a dɔn wariko bɛɛ lajɛlen tun bɛ tɛmɛ a ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko sa ko caman dibira fo kana se waati dɔ la kow gɛlɛyara kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu kiiritigɛla maɲisiraw ye ti ɲɔgɔnna dɔ nana don olu yɛrɛ ka samasamali dɔ nɔfɛ o yɛrɛ kumaw senfɛ u nana gindo dɔw bɔrɔtɔ ni k'a da kɛnɛ ma k'a jira k'a fɔ sefa wari miliyari 3 bɔɲanko i k'a dɔn ko ɲɛma tununa i k'a dɔn wele dɔw senfɛ o waati bɛɛ lajɛlen dun y'a sɔrɔ bubu bɛ kow kunna ko i k'a dɔn a k'olu ɲɛfɔ o donyɔrɔ n'o taayɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o donna ka bila bila bubu da dɔbaranin sigin bɛ miliyari 3 ko kuma fɔra wa kiiri lɔnbagalajɛw k'olu da magara la minisiri ɲɛma ma se k'a yɛrɛ jɛya a ma se ka dalu foyi di jamanadenw ma min kɔni ye kalontigiya ye ka ɲɛsin o ko in ma a ko bɛ se ka kɛ cogo di o kuma bubu ma taa yɔrɔ o yɔrɔ boli tɛ dan kɛ waati min na jamana ɲɛma i bɛ k'a ka fanga kɔrɔlen bɔra k'a bitali i k'a dɔn nin waati ninnu laban na fana cɛmanjɔrɔ faga maaw olu tun ye jalakiba bi a kan k'a sabu kɛ dondo ani kurutukurutu kɛwale dɔw ye u b'a fɛ yɛrɛ de ka fanga senkɔrɔma cɛ o ko ninnu waati fulakɛ kɔni bolila maa ma taa yɔrɔ dɔn nka i k'a dɔn maa o maa bɛ yen n'olu tun bɛ k'a ɲini a tile filanin na ko a kibaruya dɔnna a yera de maaw balila ka sin k'a ye mande ne ko n ko Sise jɛnɛ k'a kɔni ka taa ye fɔ mande mandenkaw ka san 7 o san 7 kabilo keɲerokaw fɛ u b'u ka bugu dɔ falen o bugu faleli kɛnɛ kan a kɛ mɛ o cabalenkundigi de ye bu ne fa ni malo ye fila ma sibiri bila ka na kɛ jɔta ye o tɛ kɛ ne kan bubu ni journaliste Seydou kɔni ni minɛni kɔni bolo dara ka boli ninnu ye ne fa ko o ma fɔ i jigi i ma ni jigi kɛ ne ye sa n'o tɛ i jigi fila wari la dɛ n jigi gɛrɛla o naam sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ka bubu a ma kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye maa dɔw b'a la k'a ko fɔ ko jamana ɲɛma kalafiri nata a na kɛ ni ko dɔ ko b'a kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko bubu jeniyɔrɔ i k'a dɔn a ti ngolo fa k'a sabu kɛ dalu belebeleba 3 ye a dalu fɔlɔ o ye i k'a dɔn n'i ye Mali président di bubu ma bi kana siga hali ka n'i yɛrɛ ɲininka maa o maa bɛ yen ni a n'olu jɛra i bɛ ka fanga la ni ka Mali dafiri k'a nafolo buruja i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de bɛ segin ni kana jamana kunna tun wa i k'a dɔn maa o maa sɔn min ka ja o si tɛna sɔn ka tugu a kɔ o kama a ko ka fara o kan min ye i k'a dɔn awa bisibaasa wale mun fɔra ko bubu sen b'o la hali ni y'a sɔrɔ kiiri y'a tɔgɔ ko k'a jɛ a ko i k'a dɔn maa kundan ka fisa i kotigi ye a n'a kɛ ni bubu yɛrɛ bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma fanga in yɛrɛ nɔfɛ a ko sabanan ye fɛn jumɛn bubu ye tɔɲɔ min ta ka da lakɔli karamɔgɔw kan denbaya tugu ni maa caman sara n'u ka ordonnance ye k'a sabu k'a y'u ka sara tigɛ i k'a dɔn tigɛli la min yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn kow kɔni b'a yira k'a fɔ maa don hinɛ kɔni na maa ka ma Gabriel Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko canard déjeuner sɛbɛnfura in i k'a dɔn bi ko m'a bila boli la a boli ko siɲɛ 961 sɛbɛnni kɛbaa de Fasiri Umaru Babi ko a ko k'i k'a dɔn tosira tɔ ka gwa fɛn min n'a kɛcogo ma ɲɛ i k'a dɔn a lakali ko bɛ sɔn ka cɛjuguya a ko hali bi i k'a dɔn min ye PDG kura ye ACI i k'a dɔn a lafiyalen tɛ ba Mahamadu Cɛni Konatɛ a lafiyalen tɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye nin foroba cakɛda in ale de kun dara ka kɛ ɲɛmaaba ye président directeur général i k'a dɔn hali a bɔlen a la k'a tɔ don la ka n'a bila bi la wa gɛlɛya damanda de b'a nɔfɛ wa ni Ala ma jankɛ cakɛda dɔ bɛ yen i k'a dɔn beti ko o ɲɛmaaba o yɛrɛ de b'a fɛ k'a minɛ k'a don kaso la Amadu Konare a ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara Mamadou Cɛni Konatɛ PDG kɔrɔ i k'a dɔn don o don i na kuma dɔ mɛn ɔ tile 2 in na novembre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2020 ni hakili bɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɛra foroba baarakɛlaw fɛ n'o ye ayiwa ACI baarakɛlaw ye u da taara se i k'a dɔn ɲɛmaa yɛrɛ de ka baara kɛcogo a n'a ka kelenya baaraw ani kɛrɛfɛ mɛriw cakɛda min ni faso ta don n'i taara ka bila a ɲɛmaaya la n'i ma ɲɛ i bɛ ko kɛ ko kɛli kan ka lawara bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama gale dugukolo dɔ feerela fɛ Bank of Africa ma 1,900,000 o feere cogo ani o wariw kɛcogo
o kɛra gɛlɛyaba ye sabula mankanw nana wuli miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 i k'a dɔn o keleku dɔ fana bɛ fɔ a nɔfɛ Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ sabula i k'a dɔn a y'o wari ta ka di service da dɔ ma min ye sira dilan ye ka bɔ Kati awa min ye Samangebugu sɛbɛnnikɛla ko o kuma fana gɛlɛya o b'a nɔfɛ Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ a n'a kɛ o ko ma jɛya di miliyɔn 100 ani miliyɔn 10 CFA Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ o taara kɛ awa wari ye wari min bɔra ACE kun ka taa di cakɛda dɔ ma k'u ye kiiri kɛ Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ i k'a dɔn awa dommage intérêt ka sɔrɔ ACE min ye baarakɛlaw ka fɔ ye a ma deli ka kiiri kɛ ani maa cɛ a ma deli ka taa tribunal la o wari bɛ bɔcogo jumɛn in na nin bɛɛ lajɛlen jalaki bɛnnen bɛ Mamadu Cɛni Ngwana tɛ baarakɛlaw n'o ye a yɛrɛ ka awa cakɛda ɲɛma baarakɛyɔrɔ ye ACE baarakɛlaw de ka kuma ye nin ye Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ k'a dɔn u ye kuma caman fɔ karatu ni ŋanamu min n'o kɔni kɛra a min ye Mamadu Cɛni Ngwana tɛ fɛ u y'u da don a la ni k'a sɛbɛkɔrɔfɔ miliyɔn 800 miliyɔn 50 Amadu Ali Kɔnɛ yɛrɛ i k'a dɔn o fana wari kasabi fana taara Burukutu awa wo dɔ fɛ o ɲɛ ma se ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye PDG ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mamadu Cɛni Kɔnɛ tɛ i k'a dɔn yalima a na bɔ wa a yɛrɛ laban i k'a dɔn awa kɔsɔn in na a welela kɛnyɛrɛye radio dɔ fɛ an jagɛɲa dɔ tile du o kumaw kɔnɔ a ko nin ko filɛ nin nkalon ni nin namara in bɛɛ filɛ cɛkɛda dɔ de bɛ yen u k'a ma Batiko Sarl Batiko Sarl de filɛ nin ye ka nin ŋanamu ninnu da k'ale sɛgɛrɛ olu de b'ara k'ale to a tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɔni k'o fɔ a kɛra n'a fɔ a ye buguri bɔ daba ɲɛma sabula Batiko Sarl o ɲɛma min bɛ yen n'o ye Mahamani Balobɔ Mayiga ye dɔw k'a ma ko Baba i k'a dɔn Baba ko komi o don sa o tuma an n'a dakolon di k'a filenkolon di n'i y'a ye ne ma kuma n'i y'a ye ne ma fɛn caman fɔ Mamadu Cɛni Kɔnɛ dɛma n'ale dun bɛ laban ka taa bin ne kan o kɔni ye so kulelen ye fɛntigi la a ko sabula du 4 anw y'o san i k'a dɔn ACE kɔnɔ kabini n k'i ɲininka Mamadu Cɛni Kɔnatɛ mana ayiwa yen nɔ i k'a dɔn a laban nan'o ndaraki anw na k'o feere maa wɛrɛ ma o tɛ kelen ye wa min ye awa foroba du dɔ tun bɛ yen min ye recette générale district de Bamako a y'o feere jagokɛla dɔ ma o feere cogo n'o minɛ cogo a ko i k'a dɔn anw b'o fana kalama o tuma anw min ka kɛ faso nabɔna ye wa min ye Mamadu Cɛni Kɔnatɛ i nana bin anw de kan ka anw dɔrɔ min ye Baba ka fɔ ye a ko i k'a dɔn laban de nana dimisa fo k'a fɔ k'a to ten a k'o t'a bɛɛ ye Mamadu Cɛni Kɔnatɛ terimaw mana kɛlɛ gundo bɛ kasi a ko i k'a dɔn anw ka dugukolo 4 min n'a y'o bɔsi anw na i k'a dɔn a laban nana mun k'o la a ko i k'a dɔn n'i ma ɲɛ i bɛ ACE bɛ dugukolo minɛ maa na ACE n'a minɛni ka kan a bɛ se k'a minɛ sariya yamaruya nka i bɛ lɛtiri kɛ k'a ladɔnniya karisa nin yɔrɔ min bɛ yen n'an kun y'a feere ma an b'a minɛ na sabula an kun ye min ni min fɔ bɛnkan ni bɛnkan minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ i m'a dafa wa minɛ kun ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko o ma kɛ o ma deli ka lɛtiri ci ale ma o m'u tɔɔrɔ a minɛnen Mamadu Cɛni Kɔnatɛ a laban dun ye mun kɛ a yɛrɛ balimaden dɔ bɛ yen u ko min ma Papa Umaru Samakɛ i tulo fɔlɔ dɛ Papa Umaru Samakɛ min ye Mamadu Cɛni ye a taara yɔrɔ in di o de ma k'o de ye yɔrɔ san sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ lɔkɔli la maa min ma tila kalan na ale yɛrɛ bɛ ni den don e bɛ taa yɔrɔ ta ka t'o d'o ma cogo jumɛn na yalima kun jumɛn in na dalu jumɛn na n'o tɛ ACE ka yɔrɔ n'a bɛ feere o ko min ma vente aux enchères k'a wantɛrɛ a bɛ da wantɛrɛ de la a bɛ da wantɛrɛ la ka bɛɛ ladɔnniya Amadu Ali Kɔnɛ a ko ma kɛ fo ale y'o sɛbɛnw da ka sin ka t'o k'a denkɛ to a la tɔgɔ la a ko i k'a dɔn o bɛ ko caman di la kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn Batiko Sarl o kɔni ma tɔtɔko la o kɔni bara ka kumaw fɔɔnɔ a b'a fɔɔnɔ cogo min a b'a fɔɔnɔ ten hali yɔrɔ min ni o feerela fɛ n'o ye bâtiment ye recette générale bâtiment Bamakɔ kafo kɔnɔ o feere cogo a sanna san cogo minnu na a wulikajɔ ni fɛn kɛra cogo min na i k'a dɔn olu kɔni y'u da don bɛɛ lajɛlen na a ko an bɛ don min na ko bi Mamadu Cɛni Kɔnatɛ i k'a dɔn a ta kɔni kɛra i k'a dɔn gɛlɛya da ye sabula i k'a dɔn kuma minnu ni mankan minnu b'a nɔfɛ bi o fanga ka bon min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Fasiri Umaru Babi ye a ko Mamadu Cɛni Kɔnatɛ yɔrɔ in feerela a yɔrɔ in ta ka d'a denkɛ min ma n'o ye a bɛnni den Papa Umaru Samakɛ lɔkɔliden don Amadu Ali Kɔnatɛ i k'a dɔn lɔkɔliden min don a ka carte nina b'o olu yɛrɛ bolo fana carte nina b'olu bolo o b'a jira k'a fɔ baara ka kuma min fɔ a sɛbɛndelen don Mahamani Balobɔ Mayiga n'u k'a ma ko Baba o kɔni kelen tɛ ka tɔtɔko la o kɔni ko sisan kɔni ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ sa ale bɛ t'i ta da bɔgɔ jeninen kan a wa kiiritigɛlaw k'a wele kiiri ka kɛ nin kun ye
sɛbɛnni an ye min dɔw ka bɔ Canard déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Demba Konde ale ye sɛbɛn kɛ Demba ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn miɛtɔ o dalakan ti minɛ sogobusoyɔrɔ la min ye ni wulikajɔ ma boloda sisan i k'a dɔn awa maa dɔ bɛ yen n'o ye Isa Sinayɔgɔ i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu minnu ni lapsatɔ minnu bɛ yen n'olu fara mɛ ɲɔgɔn kan olu ka maa ɲɛma dɔ don an bɛ don min na i ko bi jango primature ani maa minnu bɛ yen n'olu ye lapsajɛkulu misɛnninw caman ye i k'a dɔn o maa jɔnjɔn don wa min ye ŋanamu kɛlɛli i k'a dɔn a bɛ cɛsiri barika ka bon o la kosɛbɛ a ko a ye sɛbɛn kɛ ni k'a ci an ka minisiri ɲɛmaa ma a ko teliyala minisiri a b'a tulo la sɔmi n'a ma wulikajɔ boloda ko nafolo dunni i k'a dɔn dabaraba dɔ wa an bɛ nafolo dɔ nɔfɛ n'a ma ɲɛɲini ni nafolo in dɛmɛna a bɛna kɛ i k'a dɔn kumaniɲaniba de ye anw ka jamana ma a bɛ tali kɛ i k'a dɔn sugubulon dɔ di cogo la jamana sira dɔ dilanli la sefa wari miliyari awa 440 ani miliyɔn 400 ani 10,8 wa 28 an'a kunkanfɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn awa ni maa min filɛ nin ye n'o ye Isa Sinayɔgɔ ye a kɔni ye i k'a dɔn inspecteur de trésor de don n'o ye nafolo lɔnbagalajɛ ye a ko i k'a dɔn awa secrétaire général du comité syndical DRH CPS DFM ani MT i k'a dɔn o maa ɲɛmaa de don a ye nin sɛbɛn kɛ k'a ci minisiri ɲɛmaa ma a ko n'a ma wuli k'i jɔ joona sira dɔ dilali a sugubulon dili kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen mɔngɔ ni k'a cɔngɔ k'a fili duguma sira min ka di u ye ni k'a bɔ ni o ye n'i y'a mɛn i k'a dɔn awa marché dute i k'a dɔn sugubulon yɛrɛ di cogo ŋanamu ani suɲɛli kule yɛrɛ la i k'a dɔn k'a bɛ tali kɛ o la sira min bɛ yen ni o ye Kayi ani Sandare kilomètre 135 sefa wari miliyari 80 ani miliyari 5 i k'a dɔn awa k'a bɛ sara san 5 kɔnɔ anw ka jamana cɔ la min ye sira min bɛ yen ni o ye Joro ani Banakɔrɔ kilomètre 45 sefa wari miliyari 22 ani miliyɔn 700 n'a kunkanfɛ Joro Banakɔrɔ ani Joro Banakɔrɔ ni Joro awɔ Segu sira la i k'a dɔn sefa wari miliyari 22 ni kunkanfɛ a ko ka fara o kan min ye i k'a dɔn Mopti mara kɔnɔna la sira kilomètre 5 bɔɲango Mopti ani Sevare an'o bolofara misɛnnin sira minnu bɛ bɔ Pankurun jigiyɔrɔ la sefa wari miliyari 32 ni miliyɔn 600 karamɔgɔ Daba Tunkara ni nafolo ninnu kɔni nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 140 ani k'a dɔn miliyɔn 400 an'a kunkanfɛ sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni sɛbɛn doncogo n'a bɔcogo min ye nin inspecteur des impôts a ka jateminɛ la a ko i k'a dɔn yuruku ani namaraba kule ko nin ko sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'a la ka don o sira fɛ ma Muktar Wade n'o ye minisiri ɲɛmaa ye i k'a dɔn n'a tɛ nin kalama a ka wuli joona nin sugubulon ninnu dicogo n'a ma jateminɛ k'a la k'a sigilen u bɛna bɛɛ lajɛlen dafira da la wa fiɲɛ laban bɛ taa n'a ye i k'a dɔn a ɲɛnɛma filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare i k'a dɔn jeliko bila man di don kelen ɲani ye Tezara premier mina cɛ min ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ a mɔnen don i to an ko min ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni ye Ahmed Jakite karamɔgɔ Daba Tunkara n tɛ digɛ fɛ o ye tiɲɛ kuma ye nka a tɛ nɔɔni ɲɛna ko wɛrɛ sen b'o la wala cogo bɛ di Amadou Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Canard déchaîné Amadou Konare a bɔ ko 961 sɛbɛnni kɛba Dabaji karamɔgɔ Fasiri Umaru Babi ko a ko di tun n'a sɔrɔla jamana den bɛɛ lajɛlen bara k'i jija i ta fana min ye jamana baara ye ani bilalen bɛ min na Amadou Konare an bɛ min na gɛlɛya ani da ɲɛdɔ san b'a sɔrɔ o nɔgɔyara douaniers kɔni Amadou Konare k'a dɔn douaniers u bi baara la o tɛ awa o dogolen tɛ ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ Amadou Konare i k'a dɔn awa drogue bolofara min bɛ n'u k'a ma ko résine de cannabis Amadou Konare k'a dɔn n'i y'a feere a warijɛ bɛ min sɔrɔ taa kana t'a la miliyari 4 ani miliyɔn 500 sefa wari Amadou Konare Mali la douaniers y'u tɛgɛ da kan gami jɔnni ko douaniers tɛ cɛ ye jɔnni ko Mali douaniers tɛ baara la jɔnni ko Dukara n'a ka cɛdenw u tɛ cɛsiri la u tɛ jamana jɔ la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a douanier kɛ min ɲinini b'i fɛ jamana jɔli don a ko douanier kɛ dɔ bɛ yen i k'a dɔn o ka ɲɛfɔli la Salifu Tarawele i k'a dɔn contrôle des douanes don min ye minnu bi yaala a ni ka taa bali mɔn na u k'o de ma ko patrouille i k'a dɔn u ye kunnafoni dɔ sɔrɔ fa dɔ fɛ o kunnafoni in sɔrɔlen o yɔrɔ bɛɛ u ye minɛnw da u ni cɛdenw i k'a dɔn k'a yɔrɔ bɛlɛ cannabis min ye jikɔrɔ ni gura
Jikurunin kura ale filɛ nin ye Sebenikɔrɔ kɔfɛ modèle Konare kuma min n'u ye yɔrɔ in dɔn kunnafoni minnu dir'u ma ka t'o sɛnsɛn magasin jigitigɛ dɔ bɛ yen a fan bɛ nin ko in damanda la u taara sɔrɔ mobile jɔlen don baara ka minɛnw jigi o yɔrɔ bɛ douaniers nana kangara da fa bɛɛ lajɛlen na u ko magasin tigi ye jɔni ye i k'a dɔn magasin tigi denkɛ sina ka bɔ ten ne don i k'a dɔn anw kɔni an b'a fɛ ka sokɔnɔna in lajɛ minɛn jumɛn ni minɛn jumɛn bɛ jigi denkɛ y'i waa da u la k'a fɔ kuma tɛ maa ti don i k'a dɔn kuma basanw ni ɲɔgɔn cɛ sa denkɛ yɛrɛ y'a ye k'a fɔ hakaja ayiwa nin ko in bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn ayiwa n'i ma ninnu don i ka nin lajɛ a laban kana taa kɛ kungo ye o yɔrɔ bɛɛ o y'i mɛru Modèle Konare k'a dɔn douaniers donna magasin kɔnɔ u bɛ dɔ kɔrɔta u bɛ dɔ lajɛ minɛnmisɛnnin ni minɛn kumaba ayiwa i k'a dɔn bɔrɛ ani manasagiw u bɔra k'u kɔnɔna lariwe kelen kelen u taara bɔ dɔ kan Modèle Konare u ye cɛnin ɲininka nin ye mun ye a ko ayi ko nin bɛ bɔ Korowari nin de ye Petit Kula ye ko Petit Kula don ko Petit Kula ye nin ye u taara dɔ wɛrɛ min na nin fana kun a ko ayi nin ye Siramuɲɔ de ye Modèle Konare k'a dɔn douaniers kɔni kabini o kɛra u sɔminen kun don fɛn min na u laban nana ye k'a fɔ tiɲɛna fɛn dɔ kɔni bɛ yan Modèle Konare o yɔrɔ bɛɛ u ye sɛgɛsɛgɛli barika bonya k'a bonya ka taa dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn ayiwa juin ginja cannabis i k'a dɔn ayiwa a jiri a jabali dɛ u k'o de ma résine Modèle Konare k'a dɔn jaja o damanda don i k'a dɔn tɔni 3 Modèle Konare o de kɛlen bɛ magasin kɔnɔ tetew sɛbɛnnikɛla ko kabini o ko nin kɛra min ye awɔlentilan colonel Amadou Sanɔgɔ ale min ye directeur de renseignement et des enquêtes Modèle Konare i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ani hakili jiginna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Modèle Konare min ni min kan ka kɛ ka se ka ko in dalasa u y'o wuli ka jɔ boloda a n'a ka cɛdenw Amadou i k'a dɔn min ye Amadou cɛja ye Modèle Konare ani Sanɔgɔ Modèle Konare jamana in kɔni kɔnɔ n'a sɔrɔla cɛbalen bɛɛ i k'a dɔn Dukara bolo ninnu b'a la wallahi o yɔrɔ bɛɛ Modèle Konare k'a dɔn u ye magasin in kɛ bɛɛ gosi ye k'a daminɛ kun sa fo ka taa kun ka taa dɔrɔgu salo k'a bɔ a sɛbɛkɔrɔto ni k'i b'a feere wari bɛ bɛn miliyari 4 ani miliyɔn 500 Modèle Konare joli bɛ se ka da la k'a fɔ Bamakɔ nin ɲɔgɔn na kɛwale bi kɛ ni minnu t'a baara dɔn Modèle Konare jamana in min ka kɛ batɛmɛsira ye sabula i k'a dɔn dɔrɔgu jugu marifajugu nin bɛɛ lajɛlen de bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ wa i k'a dɔn ayiwa ni douaniers tɛ Modèle Konare san b'a sɔrɔ Mali i k'a dɔn ko banna wa nin bɛɛ lajɛlen la douanier den caman ye kungo sɔrɔ u ye dɔw yɛrɛ fa koyi 2019 ka na bila 2020 douanier min fara ninnu nɔfɛ Modèle Konare k'a dɔn u ka se ka fɛrɛ u ka ko ma ka bon douaniers y'a jira k'a fɔ Mahamadu Dukara n'a ka cɛdenw u y'a jira k'a fɔ n'olu ni bi to a la faso y'olu bila nin baara in de la o tuma olu kɔni b'a kɛ ka taa s'a dan na n'u ma baarakɛjugu dabila olu fana tɛ sɛgɛn Modèle Konare an bɛ don min na ko bi tɛgɛrɛ kan ka fɔ min ye bureau des enquêtes Sanɔgɔ ani Amadou Dia i k'a dɔn ka taa se ɲɛmaaba yɛrɛ ma min ye Mahamadu Dukara nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni k'a bɔ Canard Déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la le soir de Bamako min ye k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara ale ye sɛbɛn kɛ Laya ko an ka segin politique bangun kan tun a ko min ye i da sera a ma ministre ɲɛma a ye dasumusumuli kɛ dasumusumuli ninnu kɔnɔna la i k'a dɔn ko e ko URD ale sen tɛna ye gouvernement nata in na wa sɛbɛnnikɛla a ye o hakilinaw di a ko min ye dasumusumuliw senfɛ ministre ɲɛma y'a kanu maa o maa bɛ yen ne ye politique maa ye ka bɛɛ lajɛlen wele bandaw kɛlen don k'a bolo fila bɔ a ye na an ka jɛ ka faso baara aw minnu ko a taabolo man ɲi garisɛgɛ ka di aw ma aw ka don a la aw bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ waasa an bɛɛ lajɛlen hakilina kɛ kelen ye a ko dasumusumu in hakilina in bɛ tali kɛ in na n'i y'a sɔrɔ maa caman bɛ olu yɛrɛ kuma sigi n'a ye k'u na wele caman yɛrɛ bɛ wele ma bali olu la o dɔ ye i k'a dɔn Sumayila Sise ala ma hinɛ n'a la ale ka tɔn ni o ye URD sɛbɛnnikɛla ko Mali jɔli k'a daminɛ bɛjɛ faga la fo ka se bi ma a ko i mana Mali politique bangun fɔ n'i ma URD fɔ a la a ko i k'a dɔn tɔ ka jɛ belebele don n'an bɛ don min na i ko bi URD maaw ka wele u ka n'u hakilinaw fɔ gouvernement ko la ɛlɛni u ka sɔn ka don a la n'a kɛra a nafa bɛ bonya kosɛbɛ sabula cadre ladiri caman bɛ URD kɔnɔ n'olu sɔnna k'u da don jamana jɔli la a dɔ bɛ dɔ la n'u ka hakilinaw lamɛnna yɛlɛma na don fɛn caman na nka sɛbɛnnikɛla ko u bɛna don u tɛna don u ma sin ka sɔn ka fɔ nka n'i ye baro kɛ ni a
a kadriba dɔw ye k'a fɔ an tɛna don ko i t'o y'u ɲɛ kan wa i t'o kumakan y'a caman nɛn kan n'a ma k'a fɔ M5 RFP ale y'i ta dulon i k'a dɔn laɲiniba tanna IRD mɔɔw kɔni b'a la k'a lajɛ ni ɲɛ ye lɛni ni hakilinaw taara da kelen fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a dɔ bɛ dɔ la ko IRD na sɔn ka don transition gouvernement in na walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Moktar Wani ani jamanaden bɛɛ ma o dɔnniya min b'u la Maliko la ni k'o fana bila sen kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le rayon Amadou Konare i k'a dɔn bolokɔni bɛ dulɔso jira nka bolokɔni tɛ dulɔ min cogo si la Amadou Konare i k'a dɔn gɛlɛya kura ni Ala ma jangɛ ni wulikajɔ ni ɲɔgɔn faamuya mana Bulukasumugu kulebilenni Amadou Konare i k'a dɔn gɛlɛyaba de bɛ sen na a ko Bulukasumugu kulebilenni an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen i k'a dɔn a wa sangatigi don maaba yɛrɛ don koyi a to a de ko Salifu Keyita dɔw ko Salifu Bilenni Amadou Konare i k'a dɔn yɔrɔ belebeleba de b'a bolo kulebilenni na député Salifu kɔsa in na a kelen bɛ ka labɛn dɔ kɛ i k'a dɔn yɔrɔ min b'a bolo kulebilenni na a bɛna a bamayɛlɛma k'a kɛ dumunikɛyɔrɔ ye Amadou Konare i k'a dɔn a dumunikɛyɔrɔ ko kuma o fɔ i k'a dɔn sigidalama bɛɛ lajɛlen ko nin bɛna kɛ baara de ye koyi nin bɛna kɛ baara de ye Amadou Konare k'a dɔn juma tɛmɛnen juma sali kelen kɔfɛ alimami ani awɔ misiri kɔnɔmaw ani ayiwa diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen u sina ka ɲɔgɔn jɛ ten i k'a dɔn Salifu ka nin yɔrɔ in ka t'u jɔ a da la bɛɛ lajɛlen bi sɔn i ta damafa so tɛ jɔya baara tɛ kɛ yan ni baara tɛ so tɛ jɔya la ilaha dumunikɛyɔrɔ don wa baaraso don bon justement parce que olu t'a dɔn a bɛna kɛ min ye dɔw ko baari don dɔw ko a bɛna kɛ restaurant ye a bɛna k'a fɔn fɔ ye olu kɔni ka mankan kɔni ye dulɔko kuma kɔni mana fɔ ayiwa Amadou Konare nin y'an garilen ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sabula min ye Salifu ka so in ani centre de santé min bɛ yen a n'o ka surun misiri dɔ fana bɛ yen a n'o ka surun olu kɔni ayiwa min ye maajugu ni dalatelimaw ye olu dɔw kɔni taara kuma bayɛlɛma dɔw ko dulɔso don dɔw ko k'a na kɛ ayiwa musow hôtel ye ni lahinɛ ye kuma kelen kɔni di mɔgɔw da nka maa si t'a dɔn Salifu k'a bɛna yɔrɔ in kɛ min ye nka kuma in kɔni mɛn Amadou Konare k'a dɔn ayiwa sigidalamaw kɔni bɔlen bɛ ka fa bɛ kɛ mankan ye a kɛra Ala Franka ye min ye 12e arrondissement policiers ye olu ye mankan in mɛn min kɛ olu nana u waa da ayiwa jama ni yɔrɔ in jɛ k'a da kangari da bɛɛ ka t'i ka so Amadou Konare k'a dɔn jamana in ye sariya jamana ye ko dɔw bɛ yen i se k'o wajibiya ko dɔw bɛ yen hali n'a sɔrɔ a kɛli man ɲi i k'a dɔn a kɛlɛlama tɛ ɲɛ Amadou Konare k'a dɔn a baarilama walima i k'a dɔn a dumunikɛyɔrɔlama walima a musojigiso Amadou Konare nin bɛɛ lajɛlen kuma ye min kɔni jɛlen don f'a ɲɛ ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mali jamanadenw min bɛ nin cogo in na i k'a dɔn hakaja dɔw kɔni bɛ se ka t'u yɛrɛ bila kɛlɛ dɔ la ka sɔrɔ u m'a ɲɛ dɔn nka min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛw ye Amadou Konare a faamuyalen k'a fɔ Mali kɔnɔ min ye minkɛyɔrɔ ani dɔnkɛyɔrɔ ni tulonkɛyɔrɔ ye a ka ca Amadou Konare a caya o tɛ fɛn bɔ silamɛya la sabula n'i nana baariso jɔ Hayidara ko ten n'i nana dulɔmiyɔrɔ jɔ i ka so da la ne ka mun b'a la ni ne tɛ don ye n ka sira t'a la nka min b'a dabali ban maaw bɛ mankan ci yɔrɔ ninnu na nka i taa o taa a falen don ne ko n'i nana dulɔso jɔ ne ka so da la na dulɔ tabali sigi n ka da la f'i ko sumalen falen don ni ne t'a san kun i tɛ taa i tɛna diyagoya ka taa fana e yɛrɛ de b'a kanu ka taa ni maa mɛnna n'a ma san maa ma t'a lajɛ u b'a datugu a tigi t'a wuli ka taa n'a ye u b'a datugu ninnu da in gɛlɛya ye min ye u ko de ko lɔgɔlisow dɔgɔtɔrɔso misiriw ko n'u y'a kɛ muso jiginyɔrɔ ye ko o maga de b'u tɔɔrɔ wa ko b'u ka denw ka ladamu cɛ ko sabula k'u ɲɛ bɛ korobokaraba kow kɛtɔla ye ko fɛn in bɛna dayɛlɛ nka mana biri ma a sɛbɛnni min b'a kan mana kɔni biri m'o la diɲɛ yɛrɛ b'a ko kalamu yɔrɔ ye Salifu ta ye dɔ de ye yɔrɔ loué o bɛ fɛ k'a k'a sago ye a kuma tiɲɛ de ye nin ye forokɛyaw cɛra ye kosɛbɛ juba don o y'a fɔ ja ye bɔra e tun ma fɛn fɔ ne ye nin ko la ni min kɔlɔsi diinɛ bɛ fɛn o fɛn dɔn a yɛrɛ ko ten ko c'est sensible c'est très sensible ni min kɔlɔsi a m'a fɔ ko daba yɛrɛ fana bɛ ka dɔso dayɛlɛ kɔkɔrɔ don i tɛn'i yɛrɛ b'o rɔ dɛ non ne ka problème tɛ k'a kɔkɔrɔ don dɛ o tɛ dɛ seulement ne bɛ min fɔ alisilamɛw ye an ka k'an yɛrɛ ye Amadou Konare e ye silamɛ ne ye silamɛ ye nin nana a ka dulɔso dayɛlɛ an ka da la e m'a lajɛ i ma don san kelen sanni tɛ k'a fɛ maa t'a ɲininka a bɛ bɔ yen o yɔrɔ dɔ fana bɛ yen le Mali est un pays laïque fo k'a dɔn e de ye silamɛ e tɛ nin kɛ nka dɔ de bɛ yen
jamana sariya y'o daga o b'a kɛ ne ko k'i b'o bali ko in ka gɛlɛn dɛ bon o y'a sariya mayɔrɔ ye jamana sariya bolo ye min fɔ o y'o ye ala k'an ni sababa bɛn amin Amadou Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi taa an t'a bila yan Amadou Konare yala k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye ayiwa communiqué min i k'a dɔn n'a fɔra k'a ka fɔ nin waati in na alors message de sensibilisation pour l'actualisation de la cartographie du RJPH5, l'Institut national de la statistique, Instat, sous l'égide du ministère de l'économie et des finances, informe les populations du cercle de Kati, notamment celles de la commune de Baguinenda, Kan, Djalakoroji, Doumana, Kalabankoro, Mandé, Moribabougou, Ngabakoro et Sangarebougou, que des travaux d'actualisation de la cartographie du 5e recensement général de la population et de l'habitat RGPH5 se dérouleront dans les communes respectives du 6 au 26 2021. Durant cette période, les agents cartographes sillonneront certains secteurs des 10 localités dans le but d'actualiser certaines informations précédemment collectées en 2019. Le choix de ces secteurs est lié à l'intensité de l'expansion démographique des dites localités périphériques du district de Bamako. Population des communes de Baguinenda, Kan, Djalakoroji, Dondumana, Kalabankoro, Mandé, Moribabougou, Ngabakoro Droit et Sangarebougou. Alors, facilitons la tâche à ces agents qui mènent une mission de service public. En balma uko yi kada yoro minu ndo afolen vlene no ye Baginda kan Djalakoroji minye Dondumana Kalabangoro Mandé Moribabougou Ngabakoro Droit et Sangarebougou aka akili to ala ba do bina blakata aw fe kata nyingalu ni segesgelu ke akunte dore e ka do sikida yere akecho nyedoni ani awa katimu bina tichugo mi akunye awa du yere yirwal ni yata abo dama de ka noto dorete o manu nana nyingal ni fona aka demeta ku segere sabula ministère de l'économie et des finances mimba anga jamana nafuluko kuna e ka don ale ka ci dondo. Les actionnaires de la BIM SA sont convoqués en assemblée générale ordinaire annuelle le 20 mai 2021 à Bamako, 10h à la Meva Palace ACI 2000 en face du Trésor national à l'effet de délibérer sur l'ordre du jour, examen, approbation des rapports annuels activités de gouvernance l'exercice 2020. Deuxième point, examen et approbation du rapport général des commissaires aux comptes sur les comptes de l'exercice des rapports spéciaux des commissaires aux comptes sur les conventions visées par la loi bancaire et par l'acte uniforme de l'OHADA. Troisième point, examen et approbation des comptes de l'exercice clos le 31 décembre 2020, quitus aux administrateurs et aux commissaires aux comptes. Quatrième point, affectation du résultat du dit exercice. Cinquième point, cession de participation et rectification de démission et cooptation d'administrateurs. Sixième point, rémunération des administrateurs. Septième point, pouvoir pour formalité. Tout actionnaire ou représentant légal d'actionnaire sera admis à l'Assemblée ou pourra s'y faire et représenter, alors par un mandataire, même un actionnaire, l'ensemble des dossiers relatifs à la réunion, ainsi que les rapports des commissaires aux comptes, sont disponibles au siège social de la banque pour consultation à compter du présent avis de convocation, le conseil d'administration. Alors, ma kalambalétenina, n'yé aywa bim esa kada atloka nyoyi. Améjakte ikadon wati koni ndafara on veya sabita amba nyongire ha mi nye soni ye negenya tan sabando dana ko jirasa burapele anisi di farkone je obunu shoni daka nela ni kra sona sofana to ma du shona sagbika ni gafe kelenga sini sogoma ambiye kana kasan ro bi bo ningolu lakali améjakte buluk mbi shuya kolela Amadou El Konare dabatungara wa salam.